amina nga panneau continue amina nga panneau damina antuma bla romina antuma bla toujours panneau danger antuma bla panneau numéro 15 la amina damina panneau numéro 16 salitari pida ore ga foko a 150 metri bina se côté minga jungu sube sireto ya semestrika ale ba ira ga foko ibe ga sira min boli be panneau yoro mina sira nga bome nyefe sira mina dogo ya kusube sireto ya asimetrika asinisra alifna bayira ko sira mena dogo ya inumambulo fe panneau numéro 18 sireto ya asimetrika adesra alifna bayira ko sira mena dogo ya ikinimbulo fe numéro 18 inumambulo fe numéro 19 ikinimbulo fe pont du mobile ale bayira ka fo bina se pont de mo bina se poma 150 mètres pont mi be na be daila be datu quoi ya donc iki chugo la bisa ke be bena dale wakati bagina pericolo za le bayira ka foko iki jando sira kere la quoi ibe ka sira mimbula 150 mètres sira kere da chanjane ndo donc iki jando suno iti raso dinga ko strada studio vole ale bayira ka foko 150 mètres iki chugo don sira in avec glissé surtout ni sanjina wati nina abisa ka be glissé kusobe donc iki janto anga panneau numéro 23 bambini ni beke jardin ron ni la kachia demisonu nga juge ron ni jardin ron demisonu be sirigile chugo mi yoro munna kachia wa donc iki ijando roto nina kwa animal domestique vaganti ale bayira ka fo iki jando abisa ke misi ube sagao sokono bagango ube saka balika blasera kan ko à 150 mètres panneau numéro 24 panneau numéro 25 animali silvati si vaganti ale fana bayira ka fo iki jando abisa ke kungo kono bagango me balika blenye fe quoi toujours panneau ni à 150 mètres de ibe danger yoro ibe panneau yoro mina kataka ibe sa danger de mo kabe à 150 mètres mo quoi ya yoro mina kadam na ye kataka à 150 mètres panneau abedam a problème be dam na yoro la depuis senso di circulation ale ba ira ga foko panneau numéro 26 ya ba ira ga foko ibe ga sira min boli à 150 mètres avec un fly quoi itme ga boli yoro mina iba ira yoro mina flate kelene do avec taga atesegi mais à 150 mètres amena ga devoir avec taga ibe avec segi panneau numéro 27 circulation rotatorio ale ba ira dronga foko ibina se rombo mo quoi ya flesi me chwa mo rombo me mo tokola suboga su molo su arjine ale bayira kiki ijanto kwa ibe ka sira min bole abe ban ro mina jire wedno ni tagara ni bola ko yubi se ka tiyera soro jila walma yoro azon fasukula ni marshare ke ki janto kwa sunu bi se ka tiyera soro jila materia installable sulla strada ni fene bayira ka fo iki janto a 150 mètres bi se ka bele o soro sira kan kwa donc ika ichugo suno iga molu bisa ka foronte belen nga ka ser ga sina mako ko wal ma molti kaduta masi ni be kuliro la abayira dro igi jando kwa igi jando parce que kaba guru me se ka bo kulu kan na sira kan kono kwa al improvise donc iki chogodo panneau numéro 30A ale bayira ka foko abi numambulo de fe 30B abayira ka foko ikinimbulo fe lando wa kabakuru mbese ka jinga bo kuluka ikinimbulo fe ani numambulo sema fura ale kon ale fede donc iki ijanto iba don ibina se fe mo kwa yae ibina se fe mo panneau numéro 31A ni numéro 31B abe fe doni 31A oye fe additionner de jugunu fait sur le tola 31B additionner de jugunu fait sur le tola
a bɛ a 150 mètres de. Aéromobile ale b'a yira i k'i janto i bɛ ka taga i bɛ zone i bɛna se a 150 mètres i bɛna se zone min na o ye yɔrɔ de yɔrɔ min bɛ a ka surun aéroport la kosɛbɛ. Aéroport kɔni a ka surun la kosɛbɛ, donc ni avion bɛ ka tɛmɛ a ni dugumala ka surun quoi. Porte ventilatoires ale b'a yira de i k'i janto n'i bɛna bɔ tunnel kɔnɔna na quoi. Tunnel i n'a fɔ mobili bɛ kɛ dingɛ u bɛ pont fasugu min bila fɔ dingɛ kɔnɔna dɔ ten nɔ komi métropole sira quoi, a bɛ kɛ autorité ninnu kan ka caya. N'i donna kɔnɔ i bɔtɔla quoi i k'i cogo dɔ porte ventilateur de b'o yira quoi. I bɔtɔla i ka volant minɛ ka ɲa parce que fɔɲɔ bɛ se k'i kunbɛn ni fanga ye quoi. Pericolo di incendio ale b'a yira i k'i janto quoi, i bɛ yɔrɔ min nɔ tasuma wuli ka di a yɔrɔ la kosɛbɛ. Panneau numéro 34 i kana cigarette mɛ ko fili, i kana tasuma mafɛn fili quoi. Panneau numéro 35 altre pericolo ale b'a yira k'a fɔ i k'i janto kosɛbɛ, i k'i janto i bɛna se danger dɔ ma mais a tɛ danger kelen piripiri latigɛ fo n'a y'a sɔrɔ a ni panneau dɔ intégrelen don ɲɔgɔn na. Ni yɔrɔ na a ni panneau foyi ma intégré ɲɔgɔn na, panneau faralen t'a kan a b'a dan na, donc a b'a yira k'a fɔ ko danger dɔ bɛ yen mais a tɛ danger piripiri latigɛ. Aw y'a abonné, a ye video aimé, a y'a partagé pour que a balimaw ka se k'a sɔrɔ, a ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa.